bo har kunu yen jabiya ko be tarawihi min ke ko do ko bidiya do ko cide manana umaru de nananai atigi yen galon tige akatawra yen galon tige aye galon tige yoro juma cide folo de ye tarawihi damina hadisa sahle umbe cide ye tarawihi sallini mugo ye su saba sunani na de misidi fora nyogo nye ko cide sallirana misidi fara tew cide mabbo kana fo fajiri anana ye sallini jamai ako sura ye min ke nya do de me min nya to ni mabbo kana sallina wiye ni ne sirana de ni ne dumeraka tarawihin kana kawo ka fardaye nafilain kana kawo ka fardaye odi ya to ne ya to cide nya ke cide folo de yake sunnai ko cide ma ka yen galon tige cide nye tarawihi ke tuma mi cide fatura abubakar sigira nola bo abubakari ka khalifa ya furanci majanya ko sobe san fulani kalu damado de do e pe abubakari sigi wakati wa ya soro kele wusulon de jahadu wusilendo ale boro jahadu ko ya le sugula katemi kaboni ko sugula parce que tidem fature mo do murtira ka bodina la abubakari tumbe wulu kele le no nya nyinila ale maseka mo faranyo ko le sugula den tundo umar ibn khattab tilela ale ye furanci janke khalifa yala wala umaru ye mugo fara ɲɔgɔn kan don dɔ la bɔra misiri a nana misiri la dɔw bɛ mɔgɔ fila bɛ salli ɲɔgɔn fɛ yan mɔgɔ saba bɛ salli ɲɔgɔn fɛ yan mɔgɔ kelen b'a ka salli kɛ yan a umaru ye mɔgɔ fara sɛbaw fara ɲɔgɔn kan a ko ne ye nin ye mɔgɔw bɛ kɛ ka salli cogo min ne y'a ye n ka jama fara ɲɔgɔn kan kalimami kelen tɛmɛ u ɲɛ o de ka ɲi sɛbaw ma baasi k'a la umaru y'a kɛ a ye ubey ibn kabi a y'o ɲamara u ka mɔgɔw la salli a kɛra kan tan ni kelen salli n'u ye don dɔ la umaru bɔra u bɛ jama salli a ko niyamatu bidiyatu hajihi mais umaru kante ko sariya ka bidiya dɛ bidiyatu lugawi mana ciden nya damina ya bila abubakar tirera make ne de nana kurakuraya umaru kan bode manna ko niyamatu bidiyatu lugawi la bidiyatu sarai sariya ka bidiyate ciden nya ke ka kuro kele fulanna na ko umaru da yake an bora hadisala ciden ko wa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin kalifan nani nye fengo fenke asabatira ko shebo ye fengo fenke ote bidiya tugune parce que hadisa irubad bin sari aka hadisa kono ciden ko mbawma akin ka sunna mina nin ka kalifan nani ka sunna kalifan nani nye fengo fenke ote bidiya o ye ciden ka sunna de kele fulanna ni shebo gorobali ye min ke bidiyate ni ciden ko humu alama ana alaihi wa shahabi tuma mi ciden ko yahudew fara la jamakulu bi wolon fulani kele nasaraw fara bi wolon fulani fula ale kam manton bena fara bi wolon fulani sabab bebe tasuma kono ni jamakulu kelente o ko jamakulu kelenya jumaya ko nenin ka shebaw be minka ni mogo munun boko de jamakulu kisilenya donc shebaw ka barate bidaye umaru ka barate bidaye atigi ye ngalon fo anye min fo nimbe ye de jahalu murakkabu jahilu de do me wulu yere tado ku ye jahilu ye